Ambi Horonya TV lajeli kebaga bela jelenfo Mali kono ani Mali koka au bisimila au ka bamanaka kunafuni keneka ka ben bi tenema do makalo kileta ani sheki sa bakelen kemenani ani binani saba o kelen bena bi tenema octobre kile muwa ani duru sa ba fla muwa ani kelen amena munu kono kuma nyefo au nyena bakuruba fola Inafo o bela jelembe akalama chuga mina mauludu batemu no ya demuni wajuli o koni kene sigira Sadu Mamadu Konate la temukoro bugu ko fe ka be suroma octobre kalo kile muwa ani nani samba fla muwa ani kele revolution ikmaldini karamogo ba sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farou ninga fara jamakulu chama ka dunon chama ka munu bora Mali kono ani Mali koka kana ni dewni wajulu kene nyanama ya ankaramogo ba fe no ye sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly o jaw chama be ambolo ninga o yira awna o de bina ke anga kuna funi yawla kuma bawye amana munu soroga farauka jamana kuna funa warawla ninga fara je fa wore ki barauka ambe ulu kono kuma nyefo o nyena o bismillah ko kura au ka bamana ka kuna funi kena ka soni amina munu kono kuma wala awye Ambe ala foka barikada ala mi sona kan garsega do mawludu batemu wajula ni oye adewni wajuli kadaka ani manchama jera ka masabain wele wala sa ala ka seka so ira auna ala maseka ulu garsega do ala mi sona ka ira auna ambe ala fo ninga ala barikada ola revolution ikmalu dini karamogo ba sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farou sura akume Sadu Mamadu Konate konnana tomikoro bugu ko fe mawludu dewni wajulu nyanamali okumu konnana mi sefe mamba chama olutumbe kenen konnana munu bora Mali kono ani Mali koka Bamako anate mundugu bela jelena kana ni wajulu kenen nyanama ya ankaramogo ba fe ela Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ale retumbe kenen konnana ay blasra lu chama ke ojumas na yogo anga aleka nyefolu lame Horonya TV togola Mahamadul Mustafa nali kɛra hinɛ nɛɛma danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o de kama ni a waati sera silamɛw bi fara ɲɔgɔn kan ka Ala fo ka Ala barikada o Ala fo o ni o Ala barikada o kɛra révolution ikmaldini islamiya jɛdenw fɛ ni u dajuru samaba ani u ka misaliya ta yɔrɔ ale ka ɲɛmaaya ye ka bɛn dimanche octobre kalo tile 24 ma san 2021 Mustafa ka bangeni nisɔndiya tako filana n'an ko a ma ko dengudi o kɛnɛ sigira Stade Mamadu Konate ale kɔnɔna la kun foyi ti a la ka Ala fo ka Ala barikada ko Mustafa nali kɛra hinɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ belebele min filɛ a ɲɛmaaya tun bɛ waati dangelen bolo silamɛya futinɛ yelen Alahu subhanahu wa ta'ala ka ambassadeur dugukolo sanfɛ duwawudenw ka ambassadeur Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ayatullahi fi dini maaw kɔni bora i n'a fɔ bangeni kɛra cogoya min na ka se ka na nin kɛnɛ in kɔni seereya tribune sanfɛlaw gazon kanaw terrain lamunu a bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra k'a kɛ tetew i n'a fɔ dakɔnɔni Faruku a damadogo mawluduba bonya la buna adamadenw ye o de kama maaw yɛrɛ fɛnɛ ma to kɔ nin kɛnɛ in seereyali la nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30 baaraw nun donna Stade Mamadu Konate kɔnɔna la ni kuranɛ kalanw diskuru laseli ye kan caman na faso Mali kanw ka fara diɲɛ gɛrɛ kanw kɔni kan kun foyi ti a la maa bi kan dɔ mɛn dugukolo sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn cogo min na ko bi su in ni su tɔw fana ti kelen ye ni daliba ma ka jɛn nɛgɛ kaɲa 23 sanga 30 o ye an sɔrɔ silamɛya duba kɔnɔna la wa o waati kelen in fɛnɛ Faruku n'a ka denbaya ka fara délégation belebele kan u ye labɛnw sabati ka u kunda
kunda Stade Mamadou Konate ale kɔnɔna kan. Sani Faruku n'a ka délégation ka sira ta, dakurunɲɛ 2 folikan ani nisɔndiya u ye o lase Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma. O kɔfɛ u donna sokɛ belebele ninnu kɔnɔ ka u kunda Stade Mamadou Konate ale kɔnɔna kan. Nin ye Faruku n'a ka délégation dontɔ ye Stade Mamadou Konate kɔnɔna la. Maaw wulila ka u jɔ, cɛw, musow, denmisɛnw ani maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen sewara ko maa dɔ donna kɛnɛ kɔnɔ, bɛɛ b'a la ka maa min makɔnɔ. Cɛ min kɛn bɛ ka sen da Mustafa sendannɔ la, kisi ani nɛɛma bi a ye. Faruku labɛnnen, a nisɔndiyalen, a dusu sumalen, a fari fonnen, a kɔni bisimilala silamɛ jama fɛ. Telefɔniw mɛnɛla, dɔw bi foto ta, dɔw bi ja ta, dɔw yɛrɛ b'a filmer, drone bi pan sanfɛ cogo min a bi pan o cogoya kelen fana la. Sabu ko bɛɛ lajɛlen mako bɛ Faruku ja la. Nin ye Faruku kɛtɔ ye ka kɛnɛ maabaw fo kelen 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 kelen. U b'u tɛgɛ don ɲan tɛgɛ, u bi ɲan fo, u bɛ ɲan embrasser, u bɛ dusukun ɲumanya yira ɲan na, wa sécuritéw fana bi u nɔfɛ cogo min ka se k'u lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. Faruku kɔni munumununa terrain kɔnɔna la ka buna adamadenw fo. Cɛw bi kule cogo min u bi kule ten, musow yɛrɛ fana bi kule cogo min u bi kile o cogoya kelen in na. O de kɔfɛ sa Faruku sɛnsɛnna ka yɛlɛ ni a ye podium sanfɛ. Podium min fana ni ale bi podium tɔw sanfɛ, Faruku ale de bi se ka jɔ ni podium sanfɛ sabu ale ma kulen kɛ Mustafa ka diinɛ sanumanba in na. Faruku ni jamakuluba a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka fara a ka délégation kan u y'u jɔ podium sanfɛ. Hikmadini Islamiya jɔnjɔnba o kalanna, walima silamɛya jɔnjɔnba o kalanna. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na, Faruku y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw sigiyɔrɔ la. Kumakɛlaw ye kuma ta, u ye Faruku ta kelen kelen, u y'a ta kelen kelen. U bi dɔ fɔ Faruku ma, u bi dɔ fɔ Faruku bɔnnaw ye, u bi dɔ fɔ Faruku yɛrɛ fɛnɛ bɔra maa minnu na, sabu u b'a dɔn k'a fɔ Faruku ni cɛ ti kelen ye bi dugukolo sanfɛ. O kɔfɛ sa Faruku a yɛrɛ ye kuma ta, a ka kumaw kɔnɔna la a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ka na silamɛya minɛli ma a tiɲɛ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, nafa min bɛ kuranɛ la Mustafa ka diinɛ kɔnɔna la a ye o lase Alahu subhanahu wa ta'ala a ka jɔnw ma. Jogoba minnu tun bɛ Mahamadu la, kisi ani nɛɛma bi a ye, mawuludu ani kɛli ka kan a ye o dalilu se Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma. O kɔfɛ sa duwawu jaabi kɛnɛ min ni an bi o kan a ye o danganiya bɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu a duwawu jaabiw ye tɔrɔfata ayiniw ye, u ka teli i n'a fɔ kabamɛgɛru. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, Mali marabaw a ye lase kɛ ka ɲɛsin u ma, a ye cɛsiri ɲini u fɛ, a ye wulikajɔ ɲini u fɛ, wa a ye sɛbɛya ɲini u fɛ. A ye wele bila Mali marabaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u k'u cɛsiri, u k'u jija ka se ka Mali bɔ nin degun kɔnɔna la. Sabu sani bi cɛ Mali tun ye danbe jamana ye, Mali tun ye hɔrɔnya jamana ye, wa Mali tun ye kankelentigiya jamana ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen waati min na, Faruku lɛrɛ 2 wajulu kɛlen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen i niyɔrɔ sɔrɔ a ka kumaw kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, nɛgɛ kaɲa 2 sanga 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɛɛ wulila ka i jɔ ka u dusukun tilen Dalibama ma, ka u ɲɛ jɔ Dalibama la, ka Ala wele a tɔgɔ dangɛnɛmayalenw na, ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele a tɔgɔ dogolenw na. Sabu u ni cɛ min b'a la k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a dɔn n'u ye Ala wele Ala bi u jaabi. O kɔfɛ bɛɛ y'i sigi, duwawu kolo gɛlɛnw nana kɛ hali bi Faruku fɛ, kun foyi ti a la, degun bi se wuli ka bɔ yen cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, nɛgɛ kaɲa 3 3h du matin nin baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kuncɛ. Faruku a sɛnsɛnna sécuritéw fɛ ka taa la don a ka sokɛw kɔnɔ, a ka sɔrɔ k'a kunda Baku jikɔrɔ ni Hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ kan. O fɛnɛ kɛra sababu ye ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ, k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw ni mawuludu fɛti. O tɛmɛnen kɔ, Jamiyatu Hikmadini karamɔgɔba Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faru sani a ka bɔ a ka du belebele in kɔnɔna na, Bakɔ jikɔrɔ ni Hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ, TV hɔrɔnya olu kɔni ɲininkali tɛngu an karamɔgɔba la n'o ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali ye, ka se k'a ɲininka hali bi nisɔndiya min b'a la mawuludu ko in hukumu kɔnɔna na, a ka se ka o ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na, an ka Faruku ka o jaabiw fana lamɛn. An bɛ foli ɲɛsin silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma.
cɛni muso denmisɛnnin maakɔrɔba dunan ni dugule an bɛ bɛɛ lajɛlen fo juma nisɔndiya min b'an na su in na dati an bolo k'an bɛ se k'a fɔ ka se a da la e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun kelen alihamudulila nin baara in bɛ sen na jɔn bɛ fɛn dɔ laɲini ala de b'a latigɛ n'i ye ŋaniya ɲuman siri ni ala m'a latigɛ a ti kɛ mana an y'a ŋaniya k'a fɔ an bɛna kira ka bangeni nisɔndiya kɛ ka ala fo na ala barika da ka dɔgɔkun kelen ala hinɛna na k'a bɛɛ latigɛ an bolo hɛrɛ la k'a minɛ dɔgɔkun daminɛ na ala sɔnna ma fo kana bila su in nana an bɛ fo ye fo hɛrɛ an bɛ fo ye fo bonya fo kɔrɔta mana o nisɔndiya o se ka fo ka se a da la mana su in na sa bonya faralen don bonya kan an bɛ denguli su la ala sɔnna o fana bɛ n'an dɛmɛ su ma mana o ye bonya faralen de ye bonya kan an b'a dɔn ala ka kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛ k'an makɔnɔ sadi kɔnɔ sisan a b'an kelen kelen tɛgɛ minɛ k'a ladon anw bɛ da o la an b'o tiɲɛtigiya sabu anw dara alijinɛ na k'a sɔrɔ an m'a ye an dara jahanama na k'a sɔrɔ an m'a ye an dara ala yɛrɛ la k'an yɛrɛ di ala ma k'an yɛrɛ don ala ka jɔnya k'a sɔrɔ an m'a ye o tuma na ni ala ka bonyaw lasera anw ma anw bɛ da o la k'a sɔrɔ an ɲɛ m'a ye an b'a dɔn ni ala de ta y'a ka kow ye siga foyi t'a la nin kɛnɛ bɔɲɔgɔnko k'a sigi ni ŋaniya ɲuman ye kun foyi t'a la f'a bɛna ala fo k'a barikada ni kira ka nali ye walahi kira bɛ nin kɛnɛ in ka su in na kisi nama ban mana nisɔndiya de banna dan tɛ min na nisɔndiya faralen don nisɔndiya ka faruku yɛrɛ fɛ sabu n kɔrɔkɛ filɛ numaya fa fɛ n'o ye Sekana Amala Kulibali ye dan tɛ a bonya n'a yɔrɔ ka fara an ka maaba caman kan min bɛɛ y'a ka baara bila ka na fara an ka silamɛya fakelen bakeleya la ko an ka taa nin baaraba in kɛ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka nin ko hɛrɛ d'an bɛɛ ma san o san ala ka bonya kura fara nin ko in bonya kan ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira jate wɔrɔma kama sɔla ala rasul Alibi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sadi Mamadu Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ Bugukaw fɛ yen i n'a fɔ aw bɔra ka a ja kun fɔlɔw ye cogoya min na mɔgɔba caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faso tenutigiw olu fana caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka se ka na buna hadamadenw ani u bolofɛnw lakana cogoya min na o de ye hokumu kɔnɔna na o jama Sinayogo hali bi an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Wele tun bilalen don maaw ma kana mɔnɛ bɔ Dalibama ka diinɛ la Stade Mamadu Konate kɔnɔna la wa maaw nara u ye wele jaabi i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen hakili latigɛlen nara k'a fɔ u bina kana Mustafa ka bangeni tako filanan kana o ɲɛnɛmaya Faruku n'a ka jamakulu fɛ Faruku yɛrɛ n'a ka jamakulu mawdo minnu kɛn bɛ ka diliki bɔ bi ka da pour ka se ka mɔnɛ bɔ Dalibama ka diinɛ la n'a ma ɲa k'a fɔ maaw nara Alahu subhanahu wa ta'ala ka lakana kɔfɛ cɛw ani muso dɔw fana tun bɛ yen minnu tun b'a la ka maaw kɔlɔsi ka maaw hakili sigi an ka dejamaraw suma parce que jeunesse bɛ baara kɛ ni bɛɛ ye anw bɛ taa bɛɛ dɛmɛ a ka baara la ni dobaw la ni ko bɛ yen commissariat fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan lakanaso fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan anw bɛ yan bɛɛ kama nin ye deuxième ka secteur ye an bɛ yan k'olu dɛmɛ i n'a fɔ n ka cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na ka mɔgɔw n'u bolokɔnɔminɛnw k'u la kisi taa ni ka segin k'a nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mawuludu ɲuman bɛ se ka tɛmɛ cogo min na hɛrɛ kɔnɔna na o de y'an ka laɲini ye bi ye don barakama in kama an b'o ɲini ala fɛ o ɲuman tɛmɛni ko ɲuman ala ko k'an bɛɛ lajɛlen fɛlɛn dabali mun tigɛra o ye bolodi ɲɔgɔnma mun bɛ yen n'o ye commissariat ni jeunesse yɛrɛ i yɛrɛ ɲɛ b'an na an bɛ cogo min na ale y'an ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ ka baara kɛ faamaw de y'an bila ka na an ma n'an yɛrɛ ye n'o ye k'a daminɛ an ka ministre la ka na se an ka directeur ma ka na se an yɛrɛ ka commandant jeunesse ma a bɔra yan sisan ka na ko cogoya lajɛ a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko ka ɲi an bɛ ala deli yanni sɔgɔmada cɛ an bɛ mun nɔfɛ u ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔw ka se ka taa ni ka segin ka nɔgɔya mɔgɔw kana siran u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yan olu de kama u bɔ so cogo min na u kan ka segin ka taa so mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu b'u la kan an bɛ k'a di ɲɔgɔn ma kun fila tala kun kelen don sabu bɛɛ b'a dɔn ko Mali ye silamɛ jamana de ye Mali donna diɲɛ kɔnɔ ka sababu kɛ silamɛya de ye donc o silamɛya ala y'o da awa maa min kosɔn n'o y'an kuti kisi nɛba ye ala kira Mamadu donc n'o o ka awa ɲɛnajɛ o ka bangeni a n'o ka denguli o ɲɛnajɛ ni awa jamana tɔrɔ kɔ a bɛ n'a fɔ jamana bɔra silamɛya kɔnɔ
donc n'a sɔnna ko Mali ye silamɛ jamana ye jamana ɲɛmɔgɔw sɔnn'o ma u y'an nabɔ an ka na an yɛrɛ dɛmɛ silamɛya kɛnɛla la ka silamɛya fitija silamɛw bolo o de y'an nakun ye o la sa cɛ fara muso ka denmisɛnnin makɔrɔ an bɛ yan bana mana maa min sɔrɔ degun mana maa min sɔrɔ walima hali maa min bɔtɔ ne sabakasaraya sɔrɔ an bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na walasa ka awa dimi bɔ a kan ka se kɛnɛso la o y'an nakun ye. Bon laɲini ye ka mɔgɔw n'u bolola fɛnw de lakana an nana depuis san o san pratiquement depuis Mawludu Faruku y'a daminɛ k'a fêter garde nationale bɛ na chaque fois o bɛ garde nationale sollicité an bɛ na pour que ka a ka Mawludu couverture kɛ pour que ka mɔgɔw n'u bolola fɛnw de lakana donc an bɛ yan o hukumu de kɔnɔ. Bon fɛlɛ caman sigilen don i ma e yɛrɛ ma comme a y'a ye an ka mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ pratiquement on a plus de 200 éléments mɔgɔ 200 o de bɛ yan pour que ka cérémonie sécurisée. Donc, hier, il y a un peu partout, les gens sont tranquilles. Donc, on est en code. Je suis là, la liberté molo, la nimba molo, kiraka et bangeli nisondia. Donc, bangeli grame denguli sur la vie, au nisondia de bana, donc un an kramgo pianana, kene koloshili kama ya à 100%, ka mo pe membe ka pse a belakana. Allah ta ko fe basi kana ma sisro be kana herala ka se ka segin herala sécurité kani a assuré lo à 100% fan be fe Allah ta ko fe kani bashitna ma shide soro kenen konnana ya donc o kani anda ko ya ni kenen ga ama an karamogo de foka wali mando an ye laydu de dama an ni de be ka kuma bo ni ko inkama donc en prenant sangane wati ka an karamogo kuma bo ani igmaldini tonde donc au engagement de Bambolo, Siranti, Iranti, au engagement de Bambolo, Fogata for Domina, c'est un peu quelqu'un la Domina. Donc au Lairu de B, Anna Kramgoche, un aurait dit à la Mafanaka, donc Koina, Kakoin de Mina, ni Anaganda Fole. Ala sona ni bara nunu bɛɛ kɔni kuncɛra hɛrɛ ani badena sabu maaw tara cogo min maaw seginna o cogo la baasi foyi ma maa si sɔrɔ Stade Mamadu Konate ale kɔnɔna la. An bɛ to Stade Mamadu Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ bugukaw fɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra ka a jaw ye cogoya min na Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Faru laɲini wɛrɛ fosi t'a la ka se ka masaba in ka diinɛ sigi minɛn kɔnɔ i n'a fɔ kira kisi nɛɛma ba ye a taara k'a to minɛn min kɔnɔna na ani ka se ka kuma buna adamadenw fɛ adamadenya hakɛw la ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi an ka jamana ko la walasa Mali o bɛ se ka lakana cogo ɲuman na cogoya min na walasa gɛlɛya min bɛ an faso Maliba in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogoya min na o de ye hukumu kɔnɔna na Faruku ka bɛn kunu o kelen ma Stade Mamadu Konate kɔnɔna na Tomikɔrɔ bugukaw fɛ a ye bilasirali ka kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka Mali faamaw ma gouvernement fo ka taa se jamana kuntigi yɛrɛ ma a ye bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma ne ni aw an ka Faruku ka o kɔrɔfɔw lamɛn. An bi an ka jamana fanga fo n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye président Hashim Goïta, gouverneur Hashim Goïta, an bɛ a fo a ka faso kanu na a n'a ka faso dɛmɛ na ka dugawu k'a ye a bɛ jɔyɔrɔ min na Ala k'a ta fanga di a ma yarabi Ala k'a se ko in kɔrɔ an ye min y'a la n'an ye min faamu a la o ye jamana kanu ye ani jamana ka hɛrɛ kanu ani jamana ka lafiya kanu an y'o min jiginna ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a sabati o sira kan Ala kana jɛngɛ abada Ala kana cɛnɛ abada Ala ka Ala ya don an n'a ni juguw cɛ tant que a ko a bɛ jamana dɛmɛ tant que a ko a bɛ jamana lafiya Ala kana labila abada Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna Ala rasuli a ka gouvernement premier ministre ka taa se ministre tɔw ma ani jamana in faama bɛɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen muru an bɛ sigi k'u ladi ni laadiriya ye an b'u ladi ni laadiriya ye foyi bɛ jamana in dafiri ni laadiribaliya tɛ bilahi tiɲɛ tɛ jamana kɔnɔ tilennenya t'a kɔnɔ tiɲɛ ti fɔ kɔnɔ wa tiɲɛ ti laban kɔnɔ nkalon tɛ se ka jamana taa ɲɛ
galon ti se ka jamana yiriwa wa galon ti se ka jamana jidi ko na sigira galo ka fanga ti galo la k'a bɛ se ka koba ta wa Mali bi a n'a bila ni masiba in kɔnɔ bilahi galo an b'o dingɛ de kɔnɔ o n'an b'an ka ɲɛmaakura ladi ni laadiriya ye sira bɛɛ kan baara sira kelen-kelen bɛɛ kan laadiriya tilennenya o de bɛ se k'an taa ɲɛ wa o de bɛ se k'a to an bɛ fɛ ka mɔnɛ min bɔ jamana na o bɛ sabati mura a ka gɛlɛn mɛ ni ɲɛmɔgɔ kɛra laadiri ye k'a tilen ŋaniya fila mɛ yaala fo de bɛ tilennenya sabati jamana kɔnɔ min laadiriya sabati jamana ka hɛrɛ jamana ka lafiya kama walahi faama laadiri hali ni bɛ bɔli sɔn ala faama laadiri o bɛ faama laadiri kɔkɔrɔ ala b'i dɛmɛ wa ala bɛ banamini ɲɛmaa laadiri n'a juguw cɛ o la an b'a fɔ a ye a ka kɛ laadiri wa a ka jija jamana in jɔyɔrɔtigi kelen-kelen bɛɛ u ka kɛ laadiri ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye o de bɛ se k'an lafiya an bɛ degun min kɔnɔ o de bɛ se k'an bɔ a kɔnɔ muru a nali ni bi cɛ an ye nisɔndiya caman ye a ka baaraw la o belebele dɔ ye jamana nafolo dunbagaw ka tɛgɛ da olu kan u ye jamana nafolo min dun u k'a fɔɔnɔ nafolo ka segin a tiɲɛ minɛ kɔnɔ muru o y'a nisɔndiya walahi o y'a nisɔndiya wa bilahi o ye hali alaba yɛrɛ nisɔndiya sabu ni maa min ko Mali ye fantan jamana ye ala ne ye nin fɔ ani bi cɛ muru a san ka ca dɛ a ka ca dɛ ni maa min ko Mali ye fantan jamana ye walahi i ye kafiriya nkalon tigɛ Mali ti fantan jamana ye Mali ye sɔn jamana de ye an b'o dingɛ de kɔnɔ muru sanu min bɛ bɔ Mali la yan sanu min bɛ bɔ Mali la yan hali n'a danna o ma n'o kɛra tiɲɛ kan k'a taa tiɲɛ minɛ kɔnɔ bilahi o bɛ se ka Mali dɛmɛ wa an bɛ dingɛ min kɔnɔ o b'an bɔ a kɔnɔ taxi min bɛ sara maliyɛnw fɛ an bɛ dédommagement minnu kɛ sani minnu bɛ sara an fɛ ani an bɛ jamana ka hakɛ minnu di n'a bɛɛ taara a minɛ kɔnɔ k'o baara n'a tiɲɛ kan maa kelen bɛ maa kɛmɛ nin yɔrɔ dun bilahi an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ wulibali don muru ye bɔ bi min na don Mali kɔnɔ san kɔnɔ douane bi min na don san kɔnɔ muru kɔfɛ an bɛ min sɔrɔ sanuw la o n'a bɔɲɔgɔnkow la n'a bɛɛ taara a taa yɔrɔ la walahi an filɛ sɛgɛn karatata min na an ti to nin na abada mais Mali problème ye jumɛn ye maa kelen bi maa ba kɛmɛ nin yɔrɔ dun su bi ko ka dugu jɛ hɛrɛ kɔnɔ foyi ti bɔ a la an b'o dingɛ de kɔnɔ wulibali tɛ n'i kɛra minisiri ye don min na o dɔgɔkun t'i ban e ka sɛgɛn banna i faso ka sɛgɛn banna baso ta banna i denw ta banna hali i fu fa fu olu ka sɛgɛn banna Mali kɔnɔ yan a bɛ kɛ ten wulibali tɛ minisiri bɛ sara min da a da dɔnnen tɛ wa prime minnu bɛ d'a ma a bɛɛ da dɔnnen tɛ wa est ce que o b'a permettre Mali kɔnɔ yan minisiri ka kɛ milliardaire ye Mali kɔnɔ yan o bɛ se ka kɛ wa mais an ka minisiriw lajɛ a kɔrɔlen n'a kura miliyari t'a min bolo muru o man ca dɛ wulibali tɛ o miliyari bɔra yɔrɔ jumɛn muru a bɔ yɔrɔ dɔnnen don faso nafolo faamaw jeli n'u ɲɛji o miliyari o de b'u bolo wulibali tɛ a kuma tɛ se ka fɔ wa hali n'a fɔra a tɛ se yɔrɔ jan a fɔra yɔrɔ min a bɛ bila yen bilahi an ka jamana b'o dingɛ de kɔnɔ o la a ye wulikajɔ min kɛ an ka nafolo bɔli kama dingɛ kɔnɔ a ye wulikajɔ min kɛ hakɛw seginni min kama a kana bolo jigin abada delili kana jɔ bagabagali kana jɔ siranya foyi kana na min b'a jɔ walahi o de bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ wulibali don n y'a fɔ karamɔgɔw ye
tiɲɛ don an bɛ delili kɛ an ka jamana ye hinɛ jamana de mais n'a fɔra ko so min mana minɛ karamɔgɔw bɛ wuli ka taa delili kɛ k'o bila somuntigi na ko karamɔgɔw yɛrɛ ye dɛ Kulibali tɛ tiɲɛ ka gɛlɛn o nka o de kan ka fɔ ni so minɛna Moro n'a ye delili kɛ ko k'a bila a kan k'a fɔ so ye i ye min su ye nka n'a ye fa n'aw jeli don a ka se k'a tiɲɛ minɛ kɔ a kan ka kɛ ten de mais ni min minɛna delili bɛ taa kɛ o bɛ bila foyi t'o kɔ bilen foyi t'o ɲɛ bilen k'an t'o la sonyɛli bɛ dabila wa sonyɛli bɛ se ka dabila ne bɛ n teri ka karamɔgɔ dɔ ye kɛ n teri ka dɔ wɛrɛ ye n bɛ t'i bonya n bɛ fɛnw di d'i ma kun wɛrɛ t'a la dɛ ne minɛna don min i bɛna delili kɛ ta n'i nabila k'o to sen na jamana nafolo bɛ se ka bɔ sow bolo wa o se ka kɛ o nin ma ɲi ye jahanama ye a fɔli ma nɔgɔ mais ne ka ɲɛnamaya bi da tere in kɔnɔna ma yan si in na faama n b'a d'i ma jamana lafiyali kama. Ni tun ye sɔrɔ ye i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka a jaw ye cogoya min na Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk silamɛya fitinɛ yelen a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya Sadi Mamadu Konate kɔnɔna na Mawuludu denguni okumu kɔnɔna na i n'a fɔ o kelen bɛnna an karamɔgɔba Elhaji Sheikh Umaru Seydou Kulubali nin ye laada ye a bolo tɛnɛsu ye laada ye a bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a bɛ wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya ka se ka Ala k'a fɔ a ka jɔnw ɲɛna Ala sɔnna ma surɔ wajulu kɛnɛ in fana a bɛnna tɛnɛsu ma wa a bɛnna kira ka bangeni san kunbɛn o denguni wajulu fɛnɛ ma bonya farala bonya kan Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye duwawu kolongirinw caman kɛ alisilamɛw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na hali bi an bɛ duwawu de kɛ mawudu in tɔ kuncɛ ko ɲuman Ala ka nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o de fana b'a to an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tɛnɛ ma octobre kalo tile 25 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. An bɛ taa polo in jamana kɔnɔna la sanubɔ yɔrɔ dɔ kɔni bɛ polo in kaw kɔni fɛ nin waati in na sanubɔ yɔrɔ min tɔgɔ ko min de turu sanubɔ yɔrɔ kɔni do min kɔni nafasɔrɔ sira ka bon kosɛbɛ polo in jamana ma ka kɛɲɛ kɛ ni juma octobre kalo tile 22 san 2021 ye polo in maa caman kɔni bɔra ka nisɔgoya taama kɔni kɛ nazarala jɛkuluba Union Européenne kiirisoba ɲɛkun tilenna laɲini ti dɔgɛrɛ ye dɛ ka se k'u ka nisɔgoya yira nazarala jɛkuluba Union Européenne kiirisoba la nin sanubɔ yɔrɔ in n'an ko min ma ko mine de charbon o da tuguni ko in kɔni na a bɛ tali kɛ denmisɛn caman kɔni na minnu nara k'u ka nisɔgoya kɔni yira lafasalitɔn dɔw fana kɔni tun b'a la k'u jukɔrɔma don u tun bɛ se maa 2000 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko la nin nisɔgoya taama yɛrɛ kɔni kɛra Luxembourg diɲɛ seleke 4 tɔnba nin nisɔgoya taama yɛrɛ kɔni kɛra Luxembourg nazarala jɛkuluba Union Européenne kiirisoba kɔni ɲɛkun tilenna mɛ kalo tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ kiiriso in kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ka nin sanubɔ yɔrɔ kofɔlen kɔni datugu k'a sabu kɛ jamana dɔw bɛ yen minnu ni olu kɔni taara damakasi sɛbɛ don k'a fɔ a baara b'a la ka degun lase olu ma o jamana dɔ bi tali kɛ République tchèque ale jamana kɔni na nga Pologne jamana kɔni ye u sigi k'u da kɛ u bunbon ye u ma foyi kɔni fɔ a tɛ tɛmɛ kalo kelen ɲɔgɔn na bonɲɔgɔn ko kan fɔlɔ nazarala jɛkuluba Union Européenne kiiriso min kɔni filɛ nin ye u y'a wajibiya Pologne jamana kan k'a fɔ don o don u ka euro wari 500 kɔni sara cogo min nin mini kofɔlen da bi se yɛlɛnen to cogoya min kɔni na ni ye mini kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a sigilen don Pologne ale worodugu yanfan ka taa a tilebi yanfan fɛ ani Allemagne jamana kɔni cɛman jan ɲana kosɛbɛ wa ni République tchèque jamana fana kɔni bi danbɔ nin mini kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a jate minɛlen don k'a fɔ yɔrɔ don min ni a kɔni bɛ fiɲɛ tiɲɛ kosɛbɛ nazarala jamana bɛɛ kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ hali bi ni wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni ye a b'a la ka degun kɔni lase Tchèque dugumisɛn dɔw kɔni ma wa olu ka jiw caman kɔni kasa b'a la ka bɔ nin waati in na Allemagne jamana fana kɛlen don k'u ka nisɔgoya yira k'a fɔ a baaraw b'a la ka fiɲɛ ka olu kɔni tiɲɛ olu ka fanfɛlaw fana kɔni na nin yɔrɔ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye gɛlɛyaba o bɛna sɔrɔ a ko
b'o la. Rumani jamana kɔnɔna la politikiku mankan fana kɔni bɛ nin waati in na u ye minisiri ɲɛmaa kura kɔni sɔrɔ. Minisiri ɲɛmaa kura min sugandira Rumani jamana ɲɛmaa Klaus Iohannis ale kɔni fɛ nin waati in na. Minisiri ɲɛmaa kura ti maa gɛrɛ ye a fɔ Nicolas Siuka yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min ni a kɔni cɛsirila Rumani jamana ka ɲɛtaa la. A kɛlen kɔfɛ ka baarabaw kɔni kɛ Rumani kɛlɛkɛcɛw ka fan fɛ. Ni cɛ kofɔlen kɔni ye teni bila ka a sen don politikiko baaraw kɔni na. Ni waati in na Rumani jamana kɔni bi gɛlɛya bilen kɔnɔna la. A ti tɛmɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan fɔlɔ. Minisiri ɲɛmaa min tun bɛ yen ni o ye Florin Situ ye, ale kɔni taara ka bɔ yen ka sabu kɛ janfa dɔw kudonna a ka ko kɔni senkɔrɔ. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin cɛ kofɔlen min kɔni filɛ a si bɛ san 50 ani san 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. Wa a ye baarabaw kɔni kɛ Rumani jamana ye waati tɛmɛnenw kɔni na. Nicolas Siuka gouvernement min bɔra yen ale de tun ye kɛlɛkɛcɛw ka minisiri ye o kɔnɔna la. Wa a ye kɛlɛkɛcɛ dɔw kɔni ka ɲɛmaaya kɛ Afghanistan jamana kɔnɔna la ani Iraki jamana kɔni kɔnɔna la. O kɔfɛ sa san 2020 laban waati ninnu yɛrɛ la a ye i sen bɔ teniko bɛɛ lajɛlen kɔni na ka sɔrɔ k'a sen don fɛn min ye politikiko baaraw kɔni ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen wasaden kalafili kɔni senfɛ desanburu kalo tɛmɛnen a kɛra sénateur ye ni o ye wasaden kɔni ye. Nin waati in kɔni na tile 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a ka ɲi ka se ka taa jɔ wasadenw ɲɛkun tilenna baaraba minnu ni olu bɛ a bolo ka se ka taa olu kɔni sɛbɛkɔrɔ larawe. An bɛ waati min na iko bi wa a ka ɲi k'a jilaja tuguni politikiko gɛlɛya min bɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen ban. Nin sugantili in kɔni kɛra waati kɔnɔna la waati min ni jamana ɲɛmaa Klaus Iohannis ale kɔni ye sigi k'a fɔ baw ka olu kɛ ni fɛlɛtɔnw ye. Rusi jamana kɔnɔna la bi diɲɛ laban banajugu b'a la ka tiɲɛni don maaw kun. A b'a la ka maaw bɔnɛ u ni na cogo min maaw b'a la ka bɔnɛ u ni na wa a b'a la ka maaw minɛ o cogoya kelen in na. Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin fana kɔni kuma la fɛlɛ ni dabaliw ka ɲi ka sigi sen kan cogo min ka se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔni kɔnɔna la. O de kama Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ye yamaruya kɔni di k'a fɔ k'a daminɛ octobre kalo tile 30 ka taa bila novembre kalo tile 7 la dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ Rusi jamana kɔnɔna la. Bɛɛ ka to i ka so, pɛtɛpɛtɛw ka dabila, bɛɛ ka to i ka soju la, kun foyi ti a la cogo min ka se ka dangari kɛ diɲɛ laban banajugu koɲɛw olu kɔni na. An bɛ waati min na iko bi nin ko kofɔlen min kɔni kelen filɛ nin ye a bɛna jouer kosɛbɛ sɔrɔ kan Rusi jamana kɔni kɔnɔna la. Wa ye yamaruya di marabolow fana kɔni ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka koɲɛw bɛ i yɛrɛ bolo. Waati kofɔlen min dira dɔgɔkun kelen n'i b'a dɔn k'a fɔ o tɛ e ranger i bɛ se dɔ fara a kan walima i bɛ dɔ bɔ a la. Sabu marabolo koɲɛw olu kɔni tɛ kelen ye. A y'a yira k'a fɔ waati kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati in na Rusi jamana o kɔni kɔnɔna la. Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin a ye fɛlɛ 2 fɔ i ka bana walima i ka boloci baaraw sigi sen kan. O de b'a to i bɛ se bɔ nin gɛlɛya bilen kɔni kɔnɔna la. Diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara OMS maaw olu fana ye fɛlɛ caman fɔ ka kɛɲɛ ni nin ko in kɔni ye. An bɛ waati min na iko bi jateminɛw y'a yira k'a fɔ Rusi jamanaden maa 1,444,000 olu ka boloci baaraw de sera ka sigi sen kan. Wa o cogo kelen fana kɔni don diɲɛ laban banajugu taara ni maa ba caman ye ka kɛɲɛ ni nin waati ninnu ye. An balima Hɔrɔnya TV lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye. Ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ. Bɛɛ ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn. Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na. Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli. O bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye. Silamɛya fitinɛ yelen an bɛ dugawu k'a ye si jan ani kɛnɛya labanko ɲuman o
o be masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ Jamiyatu Hikmatini jɛdu ni ka fara u karamɔgɔba kan Sidina Sɛki Umaru Seyidu Kulubali El Faru u bɛna to mawuludu nisɔndiya baara ɲɛɲɛniw tɔ hukumu kɔnɔna na ni ja minnu kɔni sɔrɔla TV hɔrɔnya bɛna o yira aw la i n'a fɔ a ka kan cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi mawuludu caman o bɛ masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ka bɛn bi tɛnɛ yɛrɛ ma octobre kalo tile 25 san 2021 mawuludu kabako kɛnɛ o kɔni sigira Tɛmɛkɔrɔbugukaw fɛ min kɛnɛ ka Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba Sidina Sɛki Umaru Seyidu Kulubali El Faru a ye dugawu kolokuru caman kɛ hali bi an bɛ dugawu de kɛ san nataw mawuludu Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tɛnɛ ma dɔmakalo tile 18 san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bangeni san jati la o kelen bɛnna bi tɛnɛ ma octobre kalo tile 25 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ ye